Fatou, ça va? Comment est-ce que ça peut aller? Ça ne va pas d'être. Ok. Let me in là. Yen wele mun na? Jazu. Ne wele furu ko ne lalisa. Ita ke ala kama ikan furu. Ta ke ala kama ke furu. Fatou. Ne ye mun f'e ye o kuma ne tɛ ka ne ka kuma faamuya. Jazu, e bɛ tɛ ka ne ka kuma faamu. O don o la I nana ni nin kuma kelen an m'a ɲala I yɛrɛ la dimi ka taa. Ne bolo ko nin y'a film bɛɛ bannen. Bi tuguni I bɛ n wele o kuma kelen. Cɛ sabali sa. Ne k'i ma pɛrɛn furu kama fɔlɔ. Cɛ problème bɛ ne da la bi o ka jugu dɛ. Jazu, ne mago t'i ka problème na. Ne problème b'i da la. I ni ne an b'a gérer ɲɔgɔn fɛ. Mais m'a ɲini fɛ I k'a kɛ Ala ni kira kama I ka ne furu. Fatou, ne b'i ɲininka. Mun de bɛ yen o juste? Mun de nana ni furuko kuma ye? Sabula ne ɲɛ b'a la I bɛ k'i dogo n na. Sinon e tɛ furuko tɛ se ka na e kunkolo la tilegan dere n furu. A bɛ kɔnɔ furu y'o fɛn de. Mun de bɛ o juste? Ah? Ne somɔgɔw bɛ fɛ ka ne di cɛ wɛrɛ de ma. K'e di cɛ wɛrɛ ma wa? Awɔ. Ah, donc o de la I b'a la ko ne k'i furu. O kuma e t'o cɛ fɛ wa? Jazu, o ye mun kuma ye? Ayi ne b'i ɲininka de n'i t'o fɛ. N'i y'a ye ne ko k'i ka ne furu ka da kan ne b'e de fɛ. A fɔ ni san caman min k'e nɔfɛ o bɛna na kɛ fu ya. Mais togo di e somɔgɔw b'a essayer k'o bɛ jagoya k'e furu. Jazu, ne somɔgɔw to yen ne ko e ni ne de. Ok, an k'o to yen sa. N bɛna miiri n'a kɛra togo min na. I ye n faamu wa? N'a kɛra togo min bɛ kuma I fɛ. Sinon cɛ pour le moment a ma nɔgɔ quoi vraiment. E ɲɔgɔn denmisɛnnin u b'a fɔ u bɛ jagoya k'i furu togo min. Solution dɔ bɛ sɔrɔ a la i y'a mɛn? Fatou. Mun bɛ yen? Ne m'a f'i ye ko solution dɔ bɛ sɔrɔ a la. I jɛsa kana kasi. Solution dɔ bɛ sɔrɔ a la i y'a mɛn? Solution dɔ bɛ sɔrɔ a la. N'i ko ten. I bɛ se ka taa. Ne yɛrɛ kan ka min kɛ n b'o dɔn. An b'a kɛ. तो रगली चे तो रगली सा mana dumuni dɔ ma an tile ba Solomana fo ni e wuli wagati ye han 17h sera alsa la mu yi sen sɔrɔ n tora jate dɔ de la dɛ o na kɛ firikɛla ka bɛn kan o na kɛ o jango sa o bilahi n'i y'a k'i fadenw na o ni ɲamɔgɔden kari kɛ u n'a kari basi foyi t'o la o tɛ sa lamɛn fɔlɔ ne ko e tɛ baara kɛ fo ka taa wari ta kɔni i t'a na tiɲɛ e y'ale lamɛn bali ma dun ma jumɛn ma ba joli bɛ ne bolo so kɔnɔ ne yɛrɛ kan k'e ɲininka ko ma dun wa ou bien e de bɛ ne ɲininka ko ma dun sugu dabila ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ɲininka sa o n'a sɔrɔ e de ma furu wa ou bien ne de ma furu ne dabali banna o fana y'a joli la ye e n'a tɛ ɲɔgɔn kalama ka tɛmɛ ne kan nin a tagara min a tɔ to a ma sara e la ka taga min a taara village la ko jumɛn a taara burusi kɔnɔ a ka dɔgɔnin ka mariage bɛ yɛrɛ ko n'a tilala o la dɛ a bɛ taa a bamuso fɛ yen ko bamuso ɲɛnafin b'a la dɛ ne taara ten sa a ka ɲi ten sa dumuni ma mɔ ne de tobilikɛla yan ne de tobilikɛla yan a fɔ ye ne de tobilikɛla yan han i bila bɛɛ la sa ne yɛrɛ bɛ ka tobili kɛ
Kini mɔna wa mamu. Ne ɲini ko dɔrɔn la. Cɛ ba kuma fɛ sa. O tuma na Fatu taara min? Kabini ala ma de dugusaden jɛra ne yɛrɛ ɲɛmara Fatu ma. Fatu yɛrɛ bɛ ɲininka fisa ni Fatu ye. Kabini e ba kɔni taara dugu la kɔni Fatu a kɛra fɔ jɛgɛ sɛ kolo wa jɛgɛ kolo wari bɛ Fatu sen na a tɛ sigi. Bon bref. E yɛrɛ fana a sera quoi. A sera. I ka muso furu ten. Wala a sera i ka muso furu ten. Ma faamu. I ka muso furu. I ma faamu wa? Muso i ka furu. Ne muso furu ka mun de k'a la? Ka mun k'a la wa? Mun kɛ muso la? N ka fɔlɔ i yɛrɛ de b'o tɔnɔ sɔrɔ. E de sɔgɔnna kɛcogo la kabini i ba taara. I dɔgɔmuso min yɛrɛ bɛ yen nɔ ko ne yɛrɛ jigi bɛ o fana tɛ ka sigi. Cɛ Fatu bɛ yan ne bɛna muso jumɛn ta ka fara Fatu kan tuguni? Fatu bɛ n ka fini ko a bɛ dumuni tobi. Baara ma ban. Ne bɛ fɛ o yɛrɛ de f'i ɲɛna o finiko in dɛ Fatu bɛ n'o jɔ. A ka i ka so fura ka dɔsi Fatu bɛ n'o bɛɛ jɔ. Ni Fatu ye finiko jɔ e b'a ko yan. Mɛ taa bulon kɔnɔ ka na fɔ. Ma. Tɔgɔ di ma ne k'i ɲini tɛ k'i ye hali o don n tɛmɛna Sanata denkɛni na n ye ɲininkali k'a la k'a m'i ye o tuma ne kun taara min? Ma mun bɛ yala ka ɲini? Mun na n tɛ yala k'i ɲini e ɲɔgɔn kamelekɔrɔ e bɛ bɔ e t'i sara han wa i bɛ si kun fɛ est ce que o ka ɲi o ye maa ɲɛnama jogoya. Ne fana tɛ denmisɛnnin tuguni k'i ka yala ka to ka ne ɲini dɛ. I b'i ka denmisɛnniya kuma fɔ ne de ɲɛna han e bɛ ɲina ko ne y'i ba de ye n'i bɛ bɔ a ka kan i k'i sara ne la de walasa n k'i taga yɔrɔ dɔn. Ma fɛn tɛ se ka ne sɔrɔ. Nka e bɛ si kun fɛ fɛn t'e sɔrɔ e b'o dɔn n ko ne fana bɛ jɔrɔ ni e ye de e bɛ si kun fɛ e kamelekɔrɔtɔ si kun fɛ o tɛ maa ɲɛnama baara ye fiyewu wa a lajɛ i tɛ ka so yɛrɛ yɔrɔ ɲini i sigilen bɛ gɛrɛn na yan nɔ tɛ wuli la. Ne bɛ gɛrɛn na. Ne b'aw ɲininka o aw bɛ baara la. Ma ninnu ka baara ko min bɛ ɲɛsira la n tɛ sa. Ne fa e bɛ baara la a filɛ e filan bɛɛ bɛ baara la fo e Jakadi i tɛ keleya dɔɔnin k'i tɔɲɔgɔnw lajɛ e ni minnu bɛ te min ɲɔgɔn fɛ olu bɛ taa baara kɛ mais e bɛ si kun fɛ yala yala la ka tila ka tile ban te wuli la. Taa min sɔrɔ so sa. Nafa jumɛn b'o la? Taa min sɔrɔ so. Ne bɛ ka taa baara yɔrɔ de la ni ne tagatɔla ye baara yɔrɔ de la tan an bɛ dumuni min kɛ ne de bɛ taa baara kɛ k'a dumuni ɲini ka na n'a ye so sara ne de bɛ baara kɛ k'a ɲini n'a fɔra k'e ɲɔgɔn kamelekɔrɔ bɛ ne bolo e tɛ se ka nafa foyi ɲɛ ne ye mun kɛra Jakadi e bɛ mun de nɔfɛ i tɛ dɔ k'i yɛrɛ i ka faden sagoya dabila i sigilen filɛ minnu ka gɛrɛn na bɛɛ bɛ baara la i ka jugu sagoya dabila tila i k'an sɔrɔ so kɔnɔ yan nɔ bɔ gɛrɛn in na i ka taa so n b'i sɔrɔ. Patron, i tilala dumuni na? Awɔ n tilala i bɛ se ka minɛnw ta. Awɔ. Patron, ne yɛrɛ kun mago b'e la. Wari kɔ. Awɔ. Minɛnw bila ka na. Sigiyɔrɔ filɛ nin ye. Patron, a ma juguya. Tulo b'i la. N ko n b'a ɲɛ f'i ye n'a tɛ kɛ baasi ye ne denkɛ kelen bɛ n bolo a bɛ so a tɛ baara la a tɛ ka foyi foyi kɛ n'i bɛ se k'an dɛmɛ ka baara dɔ ɲini a ye a bɛ diya n ye kojugu o de ko don ko n b'o f'i ɲɛna. Mais i dalen b'a la baara ka di denkɛ ye fɔlɔ. Awɔ baara ka d'a ye dɛ a ma baara de sɔrɔ n'a ye fɛn fɛn sɔrɔ a b'a kɛ. Mais a kalanna. Dɔɔnin. Danna kilasi jumɛn na? Kilasi 9. Kɔnɔntɔn. Awɔ a ye dɛfu kɛ.
A ye defu kɛ a y'a sɔrɔ Awɔ, a ye defu sɔrɔ. mais pour que a ma taa lycée kɛ ou bien professionnel ni fɛn ninnu Wariko. wari ko wa? Ne de jɔlen bɛ n'a ka fɛn bɛɛ ye. D'accord. N y'a faamu. I n'a bɛ tila ka passer kɛ. Awɔ, An b'a lajɛ n'a si on a quelque chose pour lui quoi. patron o bɛ diya n ye. Non, Ala k'i sara. t'inquiète. N'Ala sɔnna sini n'a bɛ na. Pas de problème t'a la. Awɔ. I ni ce patron. Ah non. Awɔ, o de ko don. N bɛna sira ɲini. Awɔ, k'a mɛn. Dɔgɔ ça va? Cɛ a kɛra fama yɛrɛ. Ko ça va wa? An bɛ ɲɔgɔn dɔn wa? E ye docteur de ye wa? A ye kɔni tɛna fɔ k'e filila ne ma. O don la polisikɛ min y'i minɛ an fɛ yen sa. An bɛ minɛ moto la yan fɛ yan. Rectification mon cher. Kana fɔ ko polisikɛ. A fɔ o don la vagabondkɛ minnu ye n minɛ yan fɛla la. N'importe quoi. Comme ça. Cɛ i fana sa. Kana na fɔ n ma ko vagabond fana sa. Han? E tɛ vagabond ye, e ye jumɛn ye? An k'o bɛɛ to yen sa. Han? Ayi jɔ sa. E tɛ vagabond ye, e ye jumɛn ye? Polisi min pièce kelen t'a bolo, e de bɛ taa ko mɔgɔw k'u ka pièce bɔ ka d'i ma. Hey. Kana ne dakan to yɔrɔ tiligɛ na est-ce que i tulo bɛ n na? Ne b'a fɛ ka min f'i ye, e ka ne lamɛn sa. An k'o bɛɛ to yen. O tun ye wodonna ko de ye, o tɛmɛna nin y'o bannen. Sisan ne mago b'a la, ne bɛ fɛ k'i tɔgɔ de dɔn. I m'a ye, ne tɔgɔ de ye Jazo, ni bɛ se k'i tɔgɔ dɔn. A ka di n ye an ka kɛ teri ye de. Cɛ kana n'o gɛlɛya sa. I b'a dɔn e ɲɔgɔn sugu yɛrɛ de fɛ teriya ka di ye. Ne ko na n ye ɲininka o. Est-ce que ne ye e lajɔ k'a f'i ye ko n mago b'i ka teriya la? Han? N tɛmɛna n kuma n'i fɛ wa? Ne ko munna aw bidenw aw tɛ mɔgɔkɔrɔba bonya de. Ne ma kanga da e n ko o don la ta n k'a ka k'a dernière fois i ka ne lajɔ manamanakan na. Ma f'i ya? Kɛlɛ tɛ sa, han? A ɲini kan faamu ba ye. Hey. Ne bɛ fɛ an ka kɛ teri ye dɔrɔn de. En plus i bɛ ka kuma dɔ fɔ ko aw bidenw. Ne si ka kɔrɔ ni ta ye. I m'a faamu wa? An bɛna ɲɔgɔn faamuya sisan. Ne bɛ ka kuma min fɔ, yɔrɔ ne tɛ ka fɔ chinois kan na. Yɔrɔ? A tɛ ka fɔ chinois kan na yɔrɔ. I tɛgɛ bɔ n kan. Mais ça ne va pas chez toi ou quoi? Ne ma kuma e fɛ ya? Tu es malade? Hein? Ne ma kuma i fɛ i b'i tɛgɛ ta ka da n kan. Ça ne va pas chez toi? Ah c'est bon. Désolé, i bɛ se ka taa. O de da ka di la. Que ce soit la dernière fois i tulo bɛ n na. A kana sen fila tuguni dɛ. N'importe quoi.